coronavirus kɛlɛli hukumu kɔnɔna na walasa k'aw ni tɔw kanda an ka jɛ ka nin wale ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ a y'aw tɛgɛ ko k'a jɛ safinɛ ni ji la walima ka gel hydroalcoolique k'aw tɛgɛ la sanga ni waati bɛɛ a y'aw nu n'aw daw tugu ni masiki ye n'aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sango jamama yɔrɔ n'aw bɛ sɔgɔsɔgɔ walima ka tisiw a y'olu k'aw nɔngɔnw kɔnɔ walima mouchoir la ni k'o fili ɲamaminɛnw kɔnɔ aw ye ɲɔgɔn fo ka sɔrɔ m'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw ma ɲɔgɔn sumusumu aw kana to k'aw ɲɛda salo n'aw bolow ye n'aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a y'aw jija ka mɛtiri ɲɛ kelen don aw n'aw kuma ɲɔgɔn walima aw barokɛ ɲɔgɔn cɛ jamanako fan o fan a y'aw mabɔ a la dabɔli mɔgɔ minnu bɛ ka garisɛgɛ coronavirus banakisɛ la o t'a yira k'a fɔ ko coronavirus bana banna Mali kɔnɔ banakisɛ in bɛ yan halisa wa a bɛ ka tiɲɛni kɛ an ka hakili to an yɛrɛ la hali bi halisa an ka wale kofɔlen ninnu matarafa walasa k'an ni tɔw kanda ni ka dangarikɛ bana in na badabada n'aw mago bɛ kunnafoni fɛn o fɛn na a ye ni nɛgɛjuru sira in wele fu la 36 fu 61 n'aw b'a fɛ ka kunnafoni sɔrɔ tuma bɛɛ coronavirus bana ka Mali kɔnɔ a y'aw tɔgɔ sɛbɛn WhatsApp walima téléphone message fɛ ni nɛgɛjuru sira in kan 70 63 82 80. Ni jɛmukan in labɛnna kɛnɛya ani hadamadenya kow ɲɛnabɔli minisiriso ani USAID fɛ ani u dɛmɛbagaw